Shirifla fleba wamba bela jeli fo ka waliɲuman an fleba minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli ni waliɲuman dɔn bɛ ka taa bela jeli an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka nɛɛma a n'a ka hinɛ a n'a ka basiki Alahu Taala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma n badenw an b'a ɲini setigi Ala ba in fɛ banajugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a dɔɔni b'an yiriw fana fɛ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi bana in Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma Ala k'a bɔ an ka jamana kɔnɔ Ala k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ foli di an ka Maulana ma an ka sababu ɲuman ma Maulana Sharif Usman Madani Haidara sababu ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye si ye Ala ta ye kɛnɛ ye Ala ta ye Ala k'o d'an n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n baden o tɛmɛnen kɔ an b'an dɛmɛbaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu b'an dɛmɛ nin baara in na sanga a n'a waati Moto Royal moto la samalaɲɔ moto min ni a si ka ca a kolo ka gɛlɛ moto min bɛ san caman kɛ a moteri ka ɲi o de ye Moto Royal an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ don kɛnɛ min ni dunan tɛ aw ma o de ye marque hôtesse ye Usman Traoré Sisawanɛ a ka butigi belebeleba min dayɛlɛlen filɛ Goloni na kɛrɛnkɛrɛnyana yanni ka se kaburudon ma Ɲarela kaburudon ma i mana tɛmɛ pharmacie la ka tɛmɛ Mali buru la i bɛna nin butigi belebeleba da walakatalen sɔrɔ gitɔrɔnda la coyi a sɛbɛn b'a ɲɛkun tilenna kan ko hôtesse Usman Traoré Sisawanɛ an b'a ka butigi belebeleba kɔnɔ a ka représentant minnu bɛ yan an bɛna dakuruɲɛ fila d'u ma janko nin funteni na fɛn minnu bɛ yen ni buna adamaden mago b'a la n'a bɛ buna adamaden ninko lafiya kosɛbɛ teliya la n badenw Usman Traoré nana n'o fɛn ninnu caman ye kɛrɛnkɛrɛnyana sɔngɔ damatɛmɛdiya la ani nɔgɔya sira fɛ n karamɔgɔ ni ce n ce n y'a dɔn basi foyi t'e la alhamdulillah an y'a mɛn ko kilimu bɛ yan n'a bɛ wele ko vérificateur o b'o tɛ de vérificateur ye sɛgɛsɛgɛlikɛla in de ye minificateur min bɛ sumaya kɛ hali ni courant tigɛla a bɛ heure 6 kɛ k'i fiyɛ i t'o ɲɛfɔ a ye. Ouais, bon, sisan an nalen n'olu ye parce que Mali courant ko ma sabati kosɛbɛ sisan bon courant tigɛ ka ca funteni ninnu mana se sisan an y'a jateminɛ ni ne bɛ mɔgɔw arranger comme quoi ni courant tigɛra ale bɛ se ka heure 6 kɛ a ventilo bɛ yen a humidificateur bɛ yen bon a climatiseur batterimaw fana bɛ yen bon congélateur fana bɛ yan telimaniw minnu bɛ glace bɔ a OTS bɛ yen a Sharp bɛ yen a marque camanw bɛ yen quoi. Yawa nin bɛ sɔngɔ damatɛmɛdiya bɛ butigi i t'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Bon an kɔni ka butigi ka ca butigiba bɛ Dabanan na butigi dɔ fana bɛ Bozola butigiba fila bɛɛ fana bɛ yen bon an yɛrɛ kɔni bɛ Ngolon na yan nɔ n'i bɔra Kɔndɔrɔn ni Sanɛ sira fɛ i b'i Kinibolo la yen dɔrɔn n'i tɛmɛna pharmacie ni pâtisserie Maliburu la dɔrɔn anw b'o kɛrɛfɛla la yen nɔ quoi yanni i ka se kaburudon ma. Ayiwa a jala ɲɛ badenw n bɛ da n bɛ tigila ye an y'a fɔ aw ye minificateur bɛ yan n'o de ye sumayala ye sumaya bara a sigilen filɛ nin ye hali ni courant tigɛla n'an b'a wele ko chargeable a bɛ charger n'a bɛ courant na ni courant tigɛla a bɛ heure 6 heure 8 kɛ k'a ka sumaya di wa ventilo fana bɛ yan ventilo minnu n'u fana ye chargeable ye u bɛ courant na u bɛ marcher ni courant tigɛla u bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye u bɛ heure 6 heure 8 kɛ k'a buna adamaden lafiya frigo fana bɛ yan frigo minnu ni batterie man don courant man don i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na nin bɛɛ bɛ sɔrɔ hôtesse Usman Traoré Sisawanɛ ale ka butigi belebeleba min dayɛlɛlen filɛ Golon na yanni ka se Ɲarela kaburudon ma n'i bɔra Kɔtɔrɔ ni Sanɛ sira fɛ coyi n'i tɛmɛna Mali buru la ka na tɛmɛ pharmacie la i bɛna se butigi belebeleba in ma hôtesse Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma n badenw hôtesse tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkali min b'an bolo ɲininkali minnu b'an bolo a ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi an ni lanisɔndiya ni hôtesse ka minɛn dɔ ye i n'a dɔn ko hôtesse ko ye min ye ɲininkali fɔlɔ o de ye député joli de bɛ don assemblée kɔnɔ député joli bɛ don assemblée kɔnɔ o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan Mali ka indépendance kɔfɛ jɔnni fɔlɔ kɛla assemblée président ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ jɔnni fɔlɔ kɛla assemblée président ye o ye ɲininkali filanan ye ɲininkali sabanan assemblée président bi o tigi ye jɔn ye jɔnni de ye assemblée président ye bi a tɔgɔ ye di o ye ɲininkali sabanan ye ɲininkali naaninan premier tour kɔfɛ premier tour la n'o de an bɔra ka kalata min kɛ a tako fɔlɔ la député joli le tɛmɛna député joli le tako kelen kɛ député joli ye tako kelen kɛ kalafili siɲɛ fɔlɔ in na o ye ɲininkali naaninan ye ɲininkali laban candidat maa minnu kɛmɛ k'u kanbɔ
n'u b'a fɛ ka kɛ fanga ye n'u b'a fɛ ka kɛ député assemblée kɔnɔ a maa bɛɛ lajɛlen bi Mali kɔnɔ yan Bamakɔ yan Mali kɔnɔ a maa bɛɛ bi bɛn joli ma maa joli de kelen don k'i kanbɔ députéya nɔfɛ ɲininkali de b'an bolo Ousmane Traoré Sisan Wane ka dɛmɛ na n'a tigɛla min na lamɛnbaaw na bɔ a kalama an ka tɛmɛ ni baara ye merci Ngɔrɔ i ni ce n b'a ni ce ɲɛ dɔ baasi foyi t'e la na baasi foyi tɛ i douane min ɲininka n'i gɛnna ampoule chargeable marqué hôtesse n b'a d'i ma n'i gɛnna a ka di ye kɔni awɔ ne ko mɔgɔ joli député joli de bi don assemblée la député joli bi don assemblée la 147 députés 147 députés a ye tɛgɛrɛ b'a fa kunna député joli bamanankan na député 145 député 145 député 147 député 100 ni député 47 o de bi don assemblée la a ye tɛgɛrɛ b'a fa kun wala nin minɛ n'i ta ye Ngɔrɔ i ni ce ɲɛ dɔ baasi foyi t'e la baasi foyi tɛ na Ala ka don ani banajugu in cɛ amina yarabi n b'a fɛ k'i ɲininka douane don n'i gɛnna mi ampoule chargeable kelen n'i ma marqué hôtesse hali ni courant tigɛla a bi minɛ nin ka di ye a ka di n ye kojugu nin ye hôtesse de i bi nin fɛ n bi nin fɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔfɛ jɔnni fɔlɔ kɛla députéw ka ɲɛmaa n'an b'a fɔ ko assemblée président jɔnni fɔlɔ kɛla o ye Sadasi o tɛ cɛw kan bɛɛ Ngɔrɔ i ni ce a b'a ni ce ɲɛ dɔ baasi foyi tɛ e la non baasi foyi tɛ na alhamdulillah cɛw banajugu min mi ɲɛ kɔnɔ Ala ka don a n'a cɛ amin yarabi n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna i ti nimisa marqué hôtesse ka ampoule chargeable n b'a d'i ma hali ni courant tigɛla a bi minɛ i b'a fɛ kɔni awɔ ne b'a fɛ i bi députéw kɔni dɔn Mali députéw i b'u dɔn Mali député wa a bɛrɛ non t'u dɔn kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan député joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ tiɲɛna vraiment non ne t'o dɔn tiɲɛ yɛrɛ e tɛ député dɔn non ne tɛ député dɔn subhanallah k'an bɛn han ni ko Outroni ne b'o dɔn Ngɔrɔ ni ce ɲɛ dɔ baasi t'i la non baasi foyi tɛ na n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna douane don i ti nimisa min marqué hôtesse ka ampoule d'i ma chargeable hali ni courant tigɛla a bi minɛ nin ko bɛ ye kɔni n ko bɛ ne i bɛ nin fɛ kojugu n bɛ nin fɛ trop Mali kɔnɔ député joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ an bɛ députéw ka kalatafili la député joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la est-ce que n b'o dɔn n t'o dɔn daa cɛw kan bɛɛ Ngɔrɔkɛ i ni ce an b'a ni ce ɲɛ dɔ baasi t'e la baasi foyi e bi marqué hôtesse i b'a dɔn wa n b'a dɔn ni ampoule hali ni courant tigɛla a ti sa a dɔ b'a bolo o tuma na a diyala n ye an bɛ fɛ k'a dɔn Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔfɛ maa fɔlɔ jumɛn de kɛla assemblée ɲɛmaa ye n t'o dɔn cɛw kan bɛɛ n terikɛ i ni ce n b'a ni ce baasi t'e la alhamdulillah n ka kɛnɛ nin na n b'a fɛ k'i ɲininka douane don n'i gɛnna marqué hôtesse ka ampoule chargeable hali ni courant tigɛla a bi minɛ hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ nin ka di ye kɔni nin ka di n ye kosɛbɛ parce que n ka so courant dan don e bɛ dɔn ko n'i y'a charger k'a bɛ mana Mali kɔnɔ député joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan député joli an t'o réseau kɔnɔ fo n'i y'a yira RAPR ka ko la kan bɛɛ nin ye jamana ko de kan bɛɛ Makɔrɔ i ni ce an b'a ni ce ɲɛ dɔ baasi foyi tɛ e la baasi foyi tɛ i denkɛ bɛ n'i ɲininka ɲininkali la n'i y'a jaabi a b'i lanisɔndiya ni hôtesse ka ampoule ye chargeable hali ni courant tigɛla a bɛ minɛ nin ka di ye kɔni nin ka di ye i bɛ nin fɛ n'Ala sɔnna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ maa fɔlɔ jumɛn kɛla assemblée ɲɛmaa ye n'an b'a fɔ ko assemblée président yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ min kɛra assemblée ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛna Makɔrɔ cuni ka dɛ o cunna n kan ayiwa Ala ka ɲɛ mɛn i la Ala ka siw di han n b'a dɔn a cuni kɛ n'o tɛ i b'a dɔn kan bɛɛ Baba ni ce n ce ɲɛ dɔ baasi t'e la n bɛ yɔrɔ min na bi n bɛ Ala tanu nin courant tigɛ in na n'i ye nin ampoule in sɔrɔ hôtesse nin ka ɲi dɛ kosɛbɛ nin bi mɛnɛ hali ni courant tɛ yen o ka di ye kɔni o ye tiɲɛ ne ko assemblée kɔnɔ mɔgɔ joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ an bɛ député kalafili la mɔgɔ joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ n t'o domaine dɔn i t'o domaine dɔn ayiwa Ala ka sugu ja i b'o min dɔn Ala ka sugu ja Ngɔrɔ i ni ce n b'a ni ce ɲɛ dɔ baasi t'e la baasi ba tɛ na ayiwa Ala ka don ani banajugu in cɛ ami yarabi marqué hôtesse ka ampoule ɲɛ dɔ i na caman dɔn i ye ampoule ka ɲi kojugu ni gɛnna ma d'i ma a ka di ye a ka di ne kojugu ne ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ maa fɔlɔ jumɛn kɛla assemblée ɲɛmaa ye assemblée président ye
non nin wagati in na o tun'i kan o tunan kan wala ka zogo ja kan bɛɛ ha makɔrɔ ni ce marhaba ɲɛ dɔ basi tɛ la basi foyi tɛ na min ni ɲininka ni gɛnɛ ti nimisa ampulu la dagabana n b'a di ma marqué hôtesse hali ni courant t'i ka so a bɛ mɛnɛ hali ni courant tigɛla a bɛ mɛnɛ nin ka di ye nin ka di ye i bɛ nin fɛ ni ala sɔnna ɲina kalata fili la tako fɔlɔ la maa joli de tɛmɛna dibitiw la o ca dɔɔni dɛ n b'a fɛ i k'o da de fɔ a ye o maa hakɛ min tɛmɛna coyi n t'a da kelen dɔn ka bɛn makɔrɔ ni ce Namba ni ce ɲɛ dɔ basi t'i la alhamdulillah n b'a fɛ k'i ɲininka ɲininkali la n'i gɛnna n bɛ marqué hôtesse ka ampulu kelen d'i ma o ka di ye kɔni ka di n ye kosɛbɛ i bɛ nin fɛ n b'a fɛ kosɛbɛ ɲina dibiti kalafili la maa joli de y'i kanbɔ cɛ ni muso la mali kɔnɔ yan maa min ye kan bɔ cɛ ni muso la mali kɔnɔ yan maa 500 ani dɔɔni a ka ca n'o ye a cuni ka de o n kɔrɔ i ni ce an b'a ni ce n ɲɛ dɔn basi foyi t'i la basi foyi tɛ na i dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a b'i nisɔndiya ni ampulu la dagabana ye hôtesse hali ni courant t'i ka so hali ni courant tigɛla a b'i minɛ nin ka di ye n ko nin ka di ye kɔni nin bulu in a ka di ye trop ne ko mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla assemblée ɲɛmaa ye tiɲɛna n balimakɛ n t'o dɔn ayiwa ala ka ɲɛ mɛn la n kɔrɔ i ni ce awa n ce n ɲɛ dɔn basi t'e la basi foyi tɛ la n kɔrɔ n'i gɛnna i ti nimisa dɛ n bɛ ampulu ka masakɛ d'i ma marqué hôtesse hali ni courant tigɛla a b'i minɛ nin ka di ye awa ka di i b'a fɛ kojugu awɔ mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla assemblée ɲɛmaa ye tiɲɛna n t'o dɔn ayiwa n kɔrɔ kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce b'a ni ce basi t'e la basi foyi tɛ n'i gɛnna i ti nimisa i douane don marqué hôtesse ka ampulu charge a bolo hali ni courant tigɛla a b'i minɛ nin ka di ye awɔ a ka di n ye trop i bɛ nin fɛ awɔ n b'a fɛ ɲina dibite kalafili la maa joli de y'i kanbɔ cɛ ni muso la mali kɔnɔ yan ɲa de bɛ sigi la wa est-ce que maa 24 tɛ a ka ca n'o ye cɛ kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce awɔ n ce n ɲɛ dɔn basi t'e la non basi tɛ i douane don n'i gɛnna ampulu la masakɛ marqué hôtesse n b'a d'i ma hali ni courant tigɛla a b'i minɛ nin ka di ye awɔ a ka di kalafili la tako fɔlɔ la maa joli de tɛmɛna dibitew la a bɔn tiɲɛ yɛrɛ la caman kɔni taara deuxième tour la quoi ayi dɛ premier tour la maa joli de tɛmɛna maa joli kɛla dibite bon ne ka jateminɛ la mɔgɔ 2 ɲɔgɔn ne b'olu dɔn quoi minnu tɛmɛra quoi maa 2 ɲɔgɔn e b'o dɔn olu de tɛmɛna a ka ca n'o ye n kɔrɔ ala ka sugu ja kan bɛɛ han n kɔrɔ i ni ce an ce n ɲɛ dɔn basi t'e la basi foyi tɛ n'i gɛnna douane bɛna ampulu d'i ma marqué hôtesse nin ka di ye awɔ a ka di n ye i bɛ nin fɛ awɔ ɲina dibitew la mali kɔnɔ maa joli de y'i kanbɔ cɛ ni muso la maa 8 maa 8 o tuma tɛ mali kɔnɔ wa kan bɛɛ baba i ni ce n b'a ni ce basi t'e la alhamdulilayi n ye ɲininkali jaabi min ampulu d'i ma ni fɛn wɛrɛ ka di ye n b'o fana d'i ma i y'a mɛn awɔ mali kɔnɔ mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla assemblée ɲɛmaa ye o kelen sa bon n t'o dɔn o tuni ka ayiwa a tuma wari ni ampulu ta la k'i da han kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce n b'a ni ce n ɲɛ dɔn basi t'e la basi foyi tɛ nin courant tigɛ la n'i ye nin ampulu sɔrɔ hôtesse hali ni courant tigɛla a b'i minɛ n b'a d'i ma a ka di ye kosɛbɛ mali kelen kɔ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla assemblée ɲɛmaa ye tiɲɛna ne t'o dɔn ɲina mɔgɔ joli de y'i kanbɔ dibiteya nɔfɛ mali kɔnɔ tiɲɛna ne t'o fana dɔn cɛw kan bɛɛ baba ni ce n b'a an ce n ɲɛ dɔn basi t'e la a basi foyi tɛ alhamdulilayi an bɛ ala tanu kosɛbɛ i denkɛ don ani mo de kɛ ba fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna ampulu la sanbala ɲɔgɔn b'a d'i ma nin ka di ye kɔni nin ka di n ye kojugu mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla assemblée ɲɛmaa ye mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔfɛ maa fɔlɔfɔlɔ min kɛra assemblée ɲɛmɔgɔ ye Amadine Digo o tɛ makɔrɔ kan bɛɛ ha a cuni kan n'o tɛ i b'a dɔn n kɔrɔ i ni ce n b'a yɛrɛ bɛ basi t'e la basi foyi tɛ na
e bina ambulu fe daga bana marke hotesi non m'a fɛ kojugu i bɛ non non n t'a dɔn kosɛbɛ dɛ dibite ɲina dibite kalafili la tako fɔlɔ la ne ko dibite joli le tɛmɛna tako fɔlɔ la dibite hakɛ min tɛmɛna tako fɔlɔ la o dibite hakɛ jumɛn bon Sumala Sise tɛmɛna ayi hali ni m'u tɔgɔ fɔ dibite joli dɔrɔn hakɛ dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la non tiɲɛ na n t'a hakɛ dɔn n kɔrɔ kan bɛɛ baba i ni ce baasi la baasi foyi tɛ i mɔdenkɛ bɛna nin d'i ma n'i ye nin sɔrɔ ayi o ko n'an bolo ko de banni yɔrɔ o tɛ siro nin ka di ye a ka di n ye i bɛ nin fɛ n b'a fɛ ɲina Mali kɔnɔ ɲina dibite kalafili la maa joli de y'i kan bɔ Mali kɔnɔ yan maa joli de y'i kan bɔ dibite kalafili la Mali kɔnɔ n t'a dɔn n t'o dɔn o cunni kan o cunna n kan ayiwa Ala ka si di ma n kɔrɔ i ni ce aba ani ce baasi t'i la alhamdulillah tɔɔrɔ foyi n b'a fɛ k'i ɲininka i dɔgɔnin don n'i gɛnna marque hôtesse ka ampoule hôtesse m'a di ma a ka di ye ampoule hôtesse ka marque m'a di ma hali ni courant tigɛla a bɛ mɛnɛ nin ka di ye kɔni bon ni n y'a sɔrɔ a ka di n ye mais comme n ka dɔnniya de tɛ hôtesse ka a diyala n ye ɲina dibite kalafili la premier tour la dibite joli le tɛmɛna dibite joli le kɛla dibite ye premier tour la bon tiɲɛ yɛrɛ la ne hakili ne ma se k'o dɔn ayiwa kan bɛɛ o dɔrɔn de don kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce awa n ce n y'a dɔn baasi t'i la alhamdulillah i dɔgɔnin min ɲininka n'i gɛnna a bɛ marque hôtesse ka ampoule d'i ma o ka di ye o ka di n ye kɛ furu ka ɲina dibite kalafili la mɔgɔ joli de y'i kan bɔ kalafili nɔfɛ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan mɔgɔ joli de y'i kan bɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan o kɔni o tɛ ne ta n bolo Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla assemblée ɲɛmaa ye n t'o fana dɔn ayiwa kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce awa n ce n y'a dɔn baasi tɛ e la baasi foyi tɛ n na i dɔgɔnin min ɲininka n'i gɛnna n bɛ ampoule la dagabana d'i ma marque hôtesse hali ni courant tigɛla a bɛ mɛnɛ nin ka di ye kɔni a ka di n ye kojugu i bɛ nin fɛ trop Mali kɔnɔ yan ɲina dibite kalafili la mɔgɔ joli de y'i kan bɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan a cunna ka tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn n kɔrɔ kan bɛɛ n kɔrɔkɛ i ni ce baasi la baasi foyi tɛ n na min ni ɲininka ɲininkali jaabi la n'i gɛnna marque hôtesse ka ampoule n b'a d'i ma a ka di ye awɔ a ka di n ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla assemblée président ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ kɛla assemblée président ɲina dibite joli de y'i kan bɔ dibiteya nɔfɛ bon i b'i jɔn ka kelen jaabi fɔlɔ e suma an b'o fɛ o bon Sumala Sise de fɔlɔfɔlɔ kɛla assemblée président cɛw tɛ ka bɛɛ n kɔrɔ ni ce wa n ce sa baasi la baasi tɛ n na n bɛ fɛ ka ɲininkali n'i y'a jaabi n bɛ ampoule la masakɛ d'i ma marque hôtesse o ka di ye o ka di n ye kojugu i b'o fɛ n b'o fɛ ɲina premier tour la dibiteya ɲinina kalafili la siɲɛ fɔlɔ la dibite joli le tɛmɛna RPM tɛmɛna ayi dibite joli i b'a hakɛ dɔrɔn de fɔ député 36 député de tɛmɛna ayi o cayala dɔɔni kɔrɔ Ala ka si di ma kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce an b'a ni ce baasi la baasi foyi tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna marque hôtesse ka ampoule n b'a d'i ma a ka di ye oui a ka di n ye ɲina dibite kalafili la maa joli de y'i kan bɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ yan maa min y'a kan bɔ bon a maa ka can parce que u yɛrɛ y'u ka caution sara u yɛrɛ ka bureau la de mais comme tirage de b'a la ne t'a dɔn mɔgɔ hakɛ mun kɔni retenir la ne cɛ n kɔrɔ kan bɛɛ i ni ce i ni ce ça va baasi la baasi foyi tɛ n na n'i gɛnna min marque hôtesse ka ampoule d'i ma hali ni courant tigɛla a bɛ mɛnɛ nin ka di ye trop i bɛ nin fɛ kojugu ɲina dibite kalafili la maa joli de y'i kan bɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dɔn assemblée président min bɛ sisan sa tɔgɔ ye di assemblée président min bɛ assemblée président la sisan sa tɔgɔ ye di Karimu ya Karimu kan bɛɛ i ni ce n ce n kɔrɔ baasi la baasi foyi tɛ n na e bɛ ampoule in fɛ awɔ n b'a fɛ marque hôtesse nin ka di ye a ka di ye an ko min bɛ assemblée président la sisan k'a tɔ a ye di min bɛ sisan awɔ min awɔ Sumala Sise Sumala Sise o de bɛ assemblée président la sisan awɔ o tɛ kan bɛɛ ɲɛ ma sɔrɔ n kɔrɔ ni ce an b'a ni ce baasi la an bɛ nin ɲininka ɲininkali la n'i y'a jaabi an bɛ marque hôtesse ka ampoule kelen d'i ma o ka di ye a ka di n ye assemblée président n y'a ko ten an ko maa joli de bɛ don dibite joli de bɛ don assemblée kɔnɔ député 31
député joli de bɛ don assemblée kɔnɔ. député 30 de bɛ don assemblée kɔnɔ. assemblée belebeleba in. o tɛ ka bɛn. n kɔrɔkɛ ni ce. an b'a ni ce. baasi la. baasi foyi tɛ n na. ni gɛnna an b'an bolo di ma Mariki hôtesse a ka di. alhamdulilah ni y'a sɔrɔ a bɛ diya n ye. an ko mɔgɔ min bɛ assemblée président la sisan a tɔgɔ ye di. Michel Amala Siribe. Michel Amala Siribe. Michel Amala Siribe o de bɛ assemblée président la sisan. o de bɛ assemblée président. o tɛ ka bɛn. ayi o tɛ. n kɔrɔ i ni ce. n ba somɔgɔw. n ɲɛ dɔn baasi kɔni t'e la. baasi foyi tɛ n na. n'i gɛnna Mariki hôtesse ka ampoule n b'a d'i ma hali ni courant tigɛla a b'i minɛ nin ka di ye kɔni. kojugu. an ko Mali kɔnɔ yan député kalafili la député joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan. député hakɛ min y'a kanbɔ Mali kɔnɔ yan nɔ. o y'a fɔcogo ɲuman ye kɔni. i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ baara kɛ assemblée la quoi. maa hakɛ de y'i kan maa joli y'i kanbɔ députéya nɔfɛ. 147. o ka dɔgɔ o tɛ kan bɛn han o ye maa hakɛ min bɛ don assemblée kɔnɔ de o tɛ kan bɛn. ne b'a i ni ce. n tɛ yan n tɛ. baasi la. baasi tɛ n na. i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna. ampoule hôtesse Mariki hôtesse n b'a d'i ma a ka di ye kɔni. kosɛbɛ. an ko ɲina député kalafili la maa joli de tɛmɛna premier tour la mɔgɔ joli de tɛmɛna. mɔgɔ joli gɛnna premier tour la. tiɲɛ yɛrɛ la ne ma se k'o da dɔn. ayiwa k'an bɛn ha. n kɔrɔ i ni ce. b'an te. n ɲɛ dɔn baasi t'e la. baasi foyi tɛ la. i dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna min Mariki hôtesse k'an bolo d'i ma nin ka di ye. wa nin ka di ye. i bɛ nin fɛ. wa n bɛ nin fɛ. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛra assemblée ɲɛmaa ye. bon n ma président kɔnɔ mais assemblée ɲɛmɔgɔ non ma se k'o dɔn. assemblée président de ko bɛ ka f'e ye tan. assemblée président n ma se k'o de dɔn. an bɛ waati min na i ko sisan mɔgɔ jɔn de tun ye assemblée président ye sisan. sisan o Isaka de. Isaka jamu. Kulukoro. Isaka Kulukoro. Isaka jamu. bon Keita do Isaka Keita. Isaka Keita tɛ Isaka dɔn kan bɛɛ. Sherifula filɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaa minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka foli ni waleɲuman dɔn an b'o di kanuba bɛɛ lajɛlen ma. n badenw ni an ka tako filanan kɛnɛ ye an bɛ an dɛmɛba an b'a fɔ kosɛbɛ n'o de ye Usmane Traoré Sisan Wane n balimakɛ n balimamuso an y'a fɔ aw ye janko nin funteni in na ni lafiya yɔrɔ n'i b'a fɛ ka ɲini wuli ka se hôtesse la kɛrɛnkɛrɛnyana a ka butigi belebeleba min dayɛlɛlen filɛ gitɔrɔnda la Coyi n'i b'i bɔ kɔtɔrɔ ni Sanɛ fɛ n'i tɛmɛna Mali buru ka tɛmɛ pharmacie la i bɛna se butigi belebeleba in dayɛlɛlen ma sɛbɛn b'a ɲɛfɛ ko hôtesse an y'a fɔ aw ye minificateur bɛ yan minificateur min n'a bɛ wele ko chargeable hali ni courant tigɛla n balimakɛ hali ni courant tigɛla a t'a ka baara jɔ a bɛ heure 6 fo ka taa se heure 8 ma a b'i fiyɛ ventilateur bɛ yan chargeable don hali ni courant tigɛla o t'a ka baara jɔ a bɛ tɛmɛ n'a ka baara ye fo ka taa se frigo ma i mago b'a la waati min na a ka glace bɔ a b'o bɔ ka bɛn o waati ma Coyi o frigo Mariki hôtesse fo ka taa se ventilateur fo ka taa se clim ma nin bɛɛ dafan bɛ yan Usmane Traoré Sisan Wane a ka butigiw la n badenw an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka suguw diya Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma ɲininkali kun ka ca nka ɲininkali min jaabila an b'o jaabi di aw ma teliya la an y'a fɔ aw ye an ko député joli de bɛ don assemblée kɔnɔ sabula an bɛ kalafili ɲɛkɔrɔla la député joli o de bɛ don assemblée kɔnɔ député 100 ani député 47 o de bɛ don assemblée kɔnɔ o kɔrɔ b'a jira ko Mali député 100 ani député 47 ɲininkali wɛrɛ min bɛ olu ma jaabi dɛ mais n'Ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an bɛ tɛmɛ n'a ye inshallah Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam.